sera yɔrɔ fɔlɔ min ma ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔr'o la o kɛra u ka ndolati kɛnɛ ye ndolati kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Kulukorokaw ka député maire kɔrɔ la n'o o ye Alama hinɛna Mamadu Asi Jara ye an taara kunu kɛnɛ kan ka taa ɲɛda yɔrɔ kan baara kɛra cogo di degun nana cogo di min ye Mani Kanta ye ale bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na a ye min ye an ka jɛ ka ale lamɛn sabula ko daminɛna k'ale to fiɲɛkolon in a dugumana na ye 29 waati yiri fiɲɛ wulila quoi fiɲɛ yɛrɛ wulila ani fiɲɛ ka tigɛ a ma tɛmɛ 30 minutes kan mais o y'a sɔrɔ ne bɛ so kɔnɔ ne sigilen so kɔnɔ fiɲɛ wulila dɔrɔn yiri ju sinna ka bɔ dɔrɔn ka da tuguni de dilan ne yɛrɛ ja tigɛra bon ja tigɛlen nɛgɛ nu mankan bɔra ne yɛrɛ siranna ko so in bɛ ka bin kan ne ala minɛ sisan ka nin da ala ma ka n sɔɔri ka don yiri jukɔrɔ ka sɔrɔ ka bɔ bon n bɔra n'a sɔrɔ gudɔrɔn sanfɛla falen bɛ nɛgɛ la donc an sɔrɔ ka tɔrɔsi ta ka nɛgɛ in bɛɛ vérifier n'a sɔrɔ mɔgɔ t'a kɔrɔ alhamdulillah hali n'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ nɛgɛ kɔrɔ o kɔni an bɛ ala fo o la k'a barika da donc ne yɛrɛ sira kɛnɛma fo ka taa dugu jɛ nɛgɛ cɛli la ne tɔgɔ ye Mani Kanta ne ye motika de mais ne bɛ CSRF kɔnɔ Musa Sefu fɛ yen. Mani Kanta ale ka laseli y'a to sa welewelemada bilara Kulukoro sifinnakaw ma sifinw fana ye wele bila maire ma n'o ye Tamura ye ale fana y'a lase préfet ma préfet y'a lase gouverneur ma u bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka jɛ sabula couvre-feu bɛ senna a tɛ ko maa la ka girin ka bɔ ten o yɛrɛ kɛra ko in garisigɛmayɔrɔ ye ni maa ni ma to waleya in senfɛ o la sa gouverneur ale fana nana n'a ka cɛdenw ka baara lajɛ cogo min olu ye Bamako weleli kɛ yan k'a ɲɛfɔ minisiri ye min ye Elhadji colonel Lamine Kapori Sanogo Kulukoro gouverneur kunungo wulikajɔ senfɛ a ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an ka jɛ ka o lamɛn. Merci bien. Kunu fitrida tɛmɛnen dɔɔni 19h45 wagati la fiɲɛba cila an fɛ yan fiɲɛba in kɔfɛ san dɔ nana donc fiɲɛba in sela k'an ka stade parti dɔ minnu tun ye nɛgɛ ye comme tɔlu tun bɛ parti minnu na a sela k'olu yɔrɔ dɔw lataga mama bɛɛ lataga donc écran ba min fɛnɛ bɛ yen ni wagatiw bɛ sɛbɛn a kan ani équipe tɔgɔ bɛ sɛbɛn a kan écran ba fɛnɛ binna donc a kɛla ala faranga ye mɔgɔ ma jokin mɔgɔ ma to a la an ye information sɔrɔ an ye ministre wele donc aussitôt u ye service bila ka na entreprise bila ka na u nana k'u déployer depuis kunu 22h wagati fo sisan donc u ye goudron nettoyer ka yɔrɔ lakana donc an bɛ wagati min na alhamdulillah baasi tɛ yen min fɔla ka gɛlɛya ma o ye k'a lajɛ de u bɛ se ka partie ninnu kɛ yɔrɔ min wulila ka se ka renforcer cogo min na n'a bɛ kɛ ni béton a ka kɛ ni béton ye pour que min ɲɔgɔnna kɛlɛ o ɲɔgɔnna fila kana kɛ mais an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn fiɲɛ ye ala ka latigɛ de ye dɔrɔn anw ɲɛsinnen don ba ma ba fɛnɛ kɔfɛla la vide de bɛ yen donc ni fiɲɛ nana a bɛ na ni fanga de ye donc ni kɔni mɔgɔ tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛsigi donc a kɛla nin cogo de la donc an bɛ ala fo ala k'an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ale min ale yɛrɛ bila pour que ka se ka na yɔrɔ lajɛ merci. Colonel Lamine Kapori Sanogo ale kumalen min ye ndolati terrain ye an y'a lamunumunu ka don a kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ma gɛlɛya sɔrɔ a yera k'a fɔ ndolati terrain maaw bɛ sigi yɔrɔ min na n'a fɔ a ma ko tribune n'i sigilen don k'i ɲɛsin ba ma i numanyan fan fɛ guwa min bɛ yen fiɲɛ in taara ni o ye ani maɲɔgɔnlɔ minnu tun bɛ donda in na ka taa fara panneau d'affichage a taara ni o ye n'o tɛ min ye maabaw bɛ taa u sigi yɔrɔ min na yanni ndolati ka daminɛ alvitre ka yɔrɔ ka taa se gazon yɛrɛ ma ale ni fantɔw yɔrɔ si ma tiɲɛ o la ni filenkolon taara ni guwa min ye o la sa maa min bɛ yen ni baara in kalifara ale la ni ale ye baara in bɛɛ kɛ minisiri ko k'a fɔ a ye u ka wuli ka jɔ kɛ joona yaasa baara in bɛ se ka ladilan cogo min na teliya la maaw ka se k'u ka ndolati baaraw kɛ a kɔnɔna na min ye Abdulkasim Fɔnba ye an ka jɛ ka ale lamɛn minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna. An bɛ yan nɔ président de instruction di walasa an ka se ka mission dépêcher rapidement an ka se ka na terrain kan k'a lajɛ fiɲɛba mun cira kunu a ye dégâts minnu kɛ an ka stade kɔnɔna la bon mais an bɛ fɛ ka yanni ka don kuma la ka gouverneur fo kosɛbɛ parce que depuis suro a kɛlen ka kuma mɛn a ye ale n'a ka service nana yan nɔ
donc on me contacter là wala sa ka lajɛ tiɲɛni minnu kɛra disposition minnu kan ka ta rapidement donc depuis Churo ale yɛrɛ ye autorisation di walasa entreprise mun y'a baara kɛ o ka se ka na n'u ka mɔgɔ yan nɔ ka constat kɛ o ni ka travaux dɔw daminɛ walasa ka sera ka sira ninnu dégager pour que mɔgɔw ka se ka circuler normalement. Je pense que disposition ninnu tara n'a y'a ye sɔgɔmada in na foyi tɛ sira la. Bon an nana également ka jateminɛ ka lajɛ tiɲɛninɔ minnu bɛ yen nɔ a tiɲɛninɔ barika bɛ cogo jumɛn. Bon est-ce que fondation ko don wa ni a ko bɛ cogo min na. Bon an y'a ye partie dɔ bɛ yen nɔ o ye a nɛgɛmafɛn ninnu ye. Partie décorative b'a la o ni toiture yɔrɔ nɛgɛmafɛn bɛ yɔrɔ min na an y'a ye fiɲɛ olu de wuli kosɛbɛ donc an y'a jateminɛ komi a tun bɛ partie décorative la an ko hali ni décoration don an ka béton k'a la sisan donc béton bɛna k'a la walasa ka se ka renforcer ka ɲɛ donc pour que baara tɔ ka se ka walasa hali ni siɲɛ wɛrɛ ni na ala k'an kisi hali n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra o b'a sɔrɔ fɛn ninnu bɛɛ sigilen don sen kan donc o baara ninnu kɛra donc an ye également k'a lajɛ baara wɛrɛ minnu bɛ se ka renforcer hali n'a tɛ a kun tɛ cahier de charge la olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na walasa baara in ka se ka renforcer stade ninnu ka stade ka se ka kɛ norme na bon a bɛ norme na ka ban o norme kun ye norme acceptée a yɛrɛ y'a ye a stade ninnu homologuelen don an ka FIFA ninnu fɛ ani CAF fɛ ça veut dire que jateminɛ minnu kɛra norme minnu kan ka kɛ o norme bɛɛ bɛ sen na mais n'i y'a jateminɛ bon kasara bɛ se ka se fɛn bɛɛ la bon fiɲɛ in barika sera niveau mun na il faut que jateminɛ fɛnɛ kun ka kɛ ka se ka olu position ninnu renforcer walasa hali n'a kɛra siɲɛ wɛrɛ a kana se ka na ni kɔlɔlɔ ye bilen an ka sigida la surtout an ka stade kɔnɔna la je pense que o mesure bɛɛ daminɛna n'a y'a ye bi yɛrɛ baaraw daminɛna bi baara bɛna continuer je pense que an y'a ɲɛfɔ entreprise min y'a baara kɛ ni gouverneur an y'a gɛlɛya o ma walasa baara ka se ka teliya a ka se ka teliya pour que a ka se ka dayɛlɛ mɔgɔw ka se k'u ka balontan ninnu k'a kɔnɔ parce que a kɛ kun y'o de ye o ni u ka sport k'a kɔnɔ comme a kɛ kun y'o de ye je pense que olu bolo ninnu sigira sen kan o baara ninnu daminɛna voilà donc c'est pour dire que mesure ninnu bɛɛ lajɛlen tara walasa a ka se ka taa ɲɛ donc an bɛna suivi k'a la pour que ani gouverneur n'an ka mɔgɔw pour que travaux évolution a ka se ka kɛ ka teliya que baara se ka ban joona inchallah. Ayiwa fala ye kɛnɛ kan an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ fiɲɛ fɔlɔ ale barika bonyana filanan ye mun ye Kulukoro Ndulati terrain ɲɛsinnen don ba ma wa so foyi tɛ tribune ale ni ba cɛ wa kulu in fana ni fiɲɛ wulila ka bɔ yen ka na hali n'u segira a kan n'u ma farati on s'en apporte e ka fugula in fili kunna cogo min na komi n'i bɛ moto kan i bɛ ka taa i bɛ ka vitesse ta fiɲɛ laban bɛ taa ni casquette ye cogo min na Kulukoro terrain bɛ ten nka min ye maa mafalenw ye ani jateminɛkɛlaw ye min fɔ nin yɔrɔ min ja filɛ nin n'o o de taara fiɲɛ fɛ ko min ka ɲi a la sisan u k'a kɛ béton ye a ka ca Ala fɛ o bɛ mɛn ka tɛmɛ nɛgɛfalaka ninnu kan ale ni tɔli ninnu kan tiɲɛ don maɲɔgɔnlɔ ninnu cɛ ka ɲi nka fɛn minnu don u mɛn man di min kɔni kɛra a la garisigɛba ye maa ni ma to a la tiɲɛni kɔni barika bonyana sabula nin yɔrɔ in ale ni tableau d'affichage fiɲɛ taara no olu fila de ye n tɛ stade yɛrɛ b'a tɔ la a tɔ bɛɛ lajɛlen ma a nɔ la ye an segintɔ fala ye an y'an jɔ sira la min ye kayokaw fɛ yen ka taa arena ale fana lajɛ ale kan ka kɛ Ndulati yɔrɔ min ye Ndulati yɔrɔ koorilen basket bɛ k'a la farikolo ɲɛnajɛ bɛ k'a la min ye farikolo ɲɛnajɛ tɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sokɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi kɛnɛ in kan yen o la sa baara taabolo fɛ u y'a yira sa ko 100-100 sarada la min ye baara in ye a seren no fo 25 la minisiri k'u ma tiɲɛ don u bɛ ɲɛ nka u kan'u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko sabula ko a ko taabolo ka ɲi u ka dɔ fara baara wulikajɔ n'a cɛsiri kan arena ale kɔnɔna na ye Abdulkasim Fɔma a ye min fɔ an ka jɛ ka o fana lamɛn. N bɛ se k'a fɔ an kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ arena in arena ni travaux tɔw minnu bɛ sen na a ka gɛlɛn président de la transition ma kosɛbɛ mais arena in président yɛrɛ de nana pierre déposer bon o ye i ko travaux tɔw mais le fait qu'ale yɛrɛ nana pierre yɛrɛ première pierre déposer o ye layidu dɔ faralen layidu kan k'a yira maliyɛnw na ko baara dɔw bɛ sen na a baara kan ka kɛ ka ɲɛ donc kuma bɛɛ président b'a fɔ an ye an k'an ka travaux minnu bɛ an bolo an ka a suivi kɛ parce que layidu de talen don ale fɛ ale de
bere yen no jamana tɔgɔ la donc n'i y'o o jateminɛ donc a ka kan an fɛnɛ ka to ka na an ka jateminɛ kɛ baara minnu bɛ sen na est ce que a baara bɛ ka évoluer an sago la o ni délai minnu dira n'i y'a jateminɛ délai d'exécution mun bɛ sen na a bɛ avancer yɛrɛ la dɔɔni mais o kɔrɔ tɛ ka an k'a fɔ ko an b'an bolo croiser k'a fɔ ko non ko comme a avancer len don baara bɛ se ka u bɛ se ka k'u sago la donc an y'a fɔ entreprise hali bi u ka dɔ fara a kan u ka dɔ fara a kan u k'u jija a ka kɛ norme na a ka k'a ɲɛma a ka kɛ qualité la parce que président ka layidu dɔ don jamanadenw fɛnɛ sigilen don k'a kɔnɔ mais an kɔni ye mun y'an ɲɛna a ma fɔ an ye dɛ an kɔni ye mun y'an ɲɛna an kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que baara évolution ka ɲi a bɛ ka kɛ ni baara sugu minnu ye ni matériel sugu minnu ye bureau de contrôle fɛnɛ bɛ yan baara minnu bɛ ka kɛ an ɲɛ b'a la ka vraiment a bɛ ka taa ka ɲɛ wa a bɛ ka kɛ an sago ye donc hali bi an b'u encourager u ka continuer o fɛ ka continuer u ka baara in kɛcogo la hali bi ka dɔ fara u kan k'a f'u ye fɛnɛ bi an nana an m'a sara u la parce que an nana ciw kan de bon o fɛnɛ ye baara taabolo dɔw ye tuma dɔw la an b'a sara u la tuma dɔw la an bɛna ciw kan bon n'an cɛr'u kan parce que an bɔra ci dɔ de la Kulukoro stade ko la donc an tɛmɛtɔ an ko k'an b'an jɔ arena la k'a lajɛ parce que président ye pose mun kɛ est ce que baara in bɛ ka taa a ɲɛ ma bon an kɔni nana sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara bɛ sen na bɛɛ jijalen don bɛɛ b'a ka baara kɔnɔna la donc o fɛnɛ bɛ an rassurer dɔɔni k'a fɔ ko hali bi baara in bɛ sen na wa a bɛ ka k'a ɲɛ ma parce que délai dɔ de dir'u ma wa délai o ye délai talen président bɛ k'a suit donc ni président b'a suit wajibi an fɛnɛ ka na jigin k'a lajɛ est ce que olu bɛ président délai mun taara olu b'a kɔnɔna la donc kɔni an bɛ se k'a fɔ hali bi u k'u jija mais ne bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye ne ye arena mun ye k'a bɛ ka évoluer o ni u bɛ fɛ ka innovation minnu don a la o ni n ye plan minnu ye k'o bɛ ka évoluer cogo min na hakili la n'i ye farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ nin arena bɛna kɛ arena mun cɛ ka ɲi na n tɛ fɛ k'a fɔ a bɛɛ ye sa mais n'a a camanba ye donc o la kɔni an kɔni nisɔndiyalen don o la parce que n'i bɛ ko kɛ i k'a kɛ k'a ɲɛ k'a cɛ ɲa a ka mɔgɔw nisɔndiya hakili la nin arena in ni ala sɔnna ni ala y'a yira n na k'a banna hakili la maliyɛn camanba de bɛna nisɔndiya a la président fɔlɔ bɛ nisɔndiya a la maliyɛn camanw bɛna nisɔndiya a la fɛnɛ donc o de ye bi an ka passager k'a lajɛ baara in bɛ cogo min bi. ayiwa Fala yaasa ka se ka arena ko tɔ dafa minisiri kɔni ye yamaruya ɲini kunu ko ka hôtel 2 jɔ a kɛrɛfɛ ɔhɔ n'o banna o ye 11 fini 11 terminé n'an taara ye n'an k'an bɛ taa Kulukoro kɔni fo n'a taara fara an kan dɛ n tɛ o y'an selen an seyɔrɔ la dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nin bɛɛ lajɛlen ban ka ɲɛ kosɛbɛ Segu